Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an balima bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma Mali Actu jabarani sanfɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ tile damadɔni bɔ, ja dɔw kɔni tun bɛ ka yala bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ. Ni o ja ninnu kɔni tun ye a yira k'a fɔ ko muso dɔ ni a yirala k'a fɔ ale kɔni kun sigiyɔrɔ bɛnnen don Afrique du Sud ma, ko o ye den 10 sɔrɔ. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ, a yirala k'a fɔ ko ni muso kɔni ka den 10 sɔrɔ, ko o kɔni tɛ tiɲɛ. An ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɔla ni kibaruya minnu ye, o kɔni y'a yira k'a fɔ muso min kɔni ye nin kuma in kɔni nkalon da a yɛrɛ la, ko nin muso in kɔni, ko a ma deli ka den sɔrɔ. Ko wa fɛnɛ, ko a y'a yira k'a fɔ ko a bɔla kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu fɛnɛ fɛ yen nɔ, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a seereya k'a fɔ ko nin muso in, ko a ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔ, ko a ma deli ka den 10 sɔrɔ. Hali bi k'aw hakilila jigin k'a fɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ, maliyɛn min bɛ yen nɔ ni ale kɔni tɔgɔ ye Alima Sise, ko ale kɔni de ye bɛɛ dan den wolo kɔni na diɲɛ kɔnɔ, sabula ale kɔni den bɛ 9 na. Ko fɛn kɔni ma sɔrɔ fɔlɔ mun ka ca ni 9 ye diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ, an bɛ mun kalama. An balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.